République démocratique du Congo ngoma faso jama ye ni songo ya wuli ka joke alamsaduna farafina marabagaw ka benkan kan M23 bamanchu ka binkanu la tuti siyaw kan Uganda kalanso ka kan ka datugu jamana fantan nani bela jelen kan kada Ebola bana yeli la l'école de mugani sabala segin fatura munu jariw la kan kenya kutigi to ka bola Libi fangatigu ye tungala den kɛmɛ fila sɛbɛn tan labɔ u ka jamana kɔnɔna na alamsaduna kada u ka fanga munu tɛ ɲɔgɔn kan fɔla ka balika bɛn kan Sénégal Fédération internationale des ligues des droits de l'homme FDI ye gafe kura bɔ ka kofɔli kɛ dankarili cayali la adamadenya hakɛw kan Mali jamana kɔnɔna na ɲinan san na min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Kenya Dr Marcy Boyers l'Amérique furakɛlikɛla ye furakɛli sarabali laɲini kɛ musolamɔgɔw ye bolokoli kɛlen don minnu na waleya min bɛna na musow ka bolokoli dabilali kɛlɛw dafa to the surface.